Filɛ, a bɛ fɔ nin de ma ko alikudusu. Alikudusu ye kabako Ala tɔgɔba ye, gindobaw b'a kɔnɔ. N y'a f'i ye, garibukɛ bɛna da don kudusu la sisan sisan, ala k'a kɛ sisan sisan k'a jaabi sɔrɔ o yɔrɔnin bɛɛ, bilahi. Kuma in bɛ faamuya. Ala, n y'a f'i ye, garibukɛ in y'a ɲɛɲini, wa ne y'a ɲɛ sɔrɔ, wa ne y'a kɛ n yɛrɛ ye, a ɲɛna ne bolo, n b'a di Ala ka jɔnw ma fi sabilillah. A y'a kɛ aw yɛrɛ ye, a k'aw yɛrɛ dɛmɛ n'a ye dɛ. O la, ne balimakɛ, balimamuso, e min bɛ yen k'e den kɛla zonba ye, walima i den kɛla gulɔminaba ye, walima i den kɛla jointminaba ye, walima i den kɛla dɔrɔgutalaba ye, walima i denkɛ kɛla jɛnɛyakɛlaba ye, e ala, jogo jugu bɛ maa min den na, alimami, e bɛ fɛ k'i den dusukun ko ka bɔ jogo jugu in na, alikudusu de b'a kɛ, bilahi. Balimakɛ, balimamuso, i bɛ minɛn sanuma dɔ ɲini, minɛn min n'a kɔnɔ jɛlen don, i bɛ alikudusu sɛbɛn a la siɲɛ 201, siɲɛ 201. N'i y'a sɛbɛn ten, o tuma i b'a nasi bɔ. N'i y'a nasi bɔ k'a ko, i denkɛ min bɛ yen ka c'est à dire ko jogojugu bɛɛ b'a la, su ni tile mɔgɔw bɛna kangarida la e ka du kɔnɔ, su ni tile mɔgɔw bɛna kangarimada kɛ e ka so kɔnɔ: i denkɛ ye nin kan na, i denkɛ ye nin kan den na, a y'an ka nin fɛn in suɲɛ, a ye gulɔ min ka taa bin an denmuso kan. Su ni tile mɔgɔw de b'o kangarida la dɛ. E maa min bɛ yen k'e bɛ fɛ k'i denkɛ jogo saniya, walima k'i denmuso jogo saniya, a ka bɔ jɛnɛya ni jogojugu bɛɛ la, alikudusu sɛbɛn minɛn kɔnɔ jɛlen dɔ kɔnɔ. N'i y'a sɛbɛn k'a nasi bɔ, i b'i jija o nasi min b'i bolo, dɔ di i denkɛ ma k'a min, walima i denmuso ma k'a min. I ka a nasi tɔ min bɛ yen, i ka musuku san k'o k'a la ni ka to k'o mu a fari la. Bilahi, n kɛlen na Ala la, n bɛ semaine kelen d'i ma, i denkɛ in bɛ jogojugu min na, a bɛ sama ka bɔ a la pewu. A bɛ gulɔ bila, a bɛ dɔrɔgu bila, a bɛ jɛnɛya dabila, a bɛ namara dabila, a bɛ sonyɛni dabila, a bɛ mɔgɔ faga dabila. Bilahi, n bɛ nin di aw ma fi sabilillah. A y'a kɛ aw yɛrɛ ye, a k'a jaabi sɔrɔ. A se min ye, a ye dugawu kɛ garibukɛ in ye. N b'o de dama ɲini aw fɛ, bilahi. Kuma in bɛ faamuya. Ni faamuko ɲuman, Ala k'o di an bɛɛ ma. N y'a f'i ye, a daminɛ ne filɛ dɛ, wa a ti ban bilen fo an ka Ala tɔgɔ kelen kelen bɛɛ di Ala ka jɔnw ma. Gindo fɛn o fɛn b'a kɔnɔ, k'a bɛɛ di Ala ka jɔnw ma. Ne y'a f'i ye, n'i ye Mali arajow lamɛn bi, n'i ye Mali telew lamɛn bi, e ala, bɛɛ ko n ye mori ye, bɛɛ ko n ye dalilutigi ye. Nka e bɛ k'i ka miliyɔnw cɛn, e bɛ k'i ka waa camanw cɛn, foyi tɛ ka dilan e ye. I tɛ keguya dɔɔni wa? I tɛ segin kɔ dɔɔni wa? A ye tiɲɛtigiw lamɛn, a ka baara kɛ ni tiɲɛ ye, a ka baara kɛ ni Ala tɔgɔ sanima ye. Bilahi, aw ka hɛrɛ b'o de la dɛ. Garibukɛ in t'i nɛgɛ, wa ne t'i janfa, wa ne t'i foyi fɔ i ye n tɛ min dɔn. Kuma in bɛ faamuya. O la, alimami, y'a f'i ye, yanni ka t'i tigɛ ci bolitigi tigɛ, yanni ka t'i tigɛ ci somakɛ tigɛ ala, yanni ka taa sitanɛ baara kɛ, segin kuranɛ ma. Bilahi, o de da ka di la. Kuma in bɛ faamuya. Ala, e maa min ko ko n'a y'a sɔrɔ mɔgɔw de bɛ ka e nɛgɛ ko nafolo tɛ sɔrɔ ni Ala tɔgɔ sanuma ye, garibukɛ in magɛ n b'a baara kɛ k'a d'i ma. Bilahi, sɔsɔcogo foyi t'a la, wa baara bɛ ɲɛ. Kuma in bɛ faamuya. O la, alimami, an bɛ jɔ nin yɔrɔ in na. Hakili la, mɔgɔw ye caman faamu ka ɲini Ala fɛ ko in faamu ko ɲuman, Ala k'o di an bɛɛ ma. Ala k'o kɛ Ala bonya kama, kira kanu kosɔn. Sɔli ala rasuli, a kɛ to bɛ nin kan.